né Boubacar Sidiki Ibrahim Dramé, né médecin biologiste, né point focal Covid et hôpital du Malais, laboratoire ñamgo fina yéni. Ame wakati mina sisan jate no ya yire ka foko coronavirus de ka yena ko sobe. Yala awe mu soro ka fo ula. Alors o jate munu yera kene kan jate do sabla ni ne re ñini ngala ne ba fo coronavirus folo min temana o kunti mali yere tay o kunye ngam go mun bora khatama woni mi nana woni siri ñogo mun ngala ñogona o ni mi soro fe folo tay ndanola sisa mi ma fe ya am se ko jete na fo ni mali yere ka coronavirus tamena sisa na fo ni mi siran ka to tuka gore abakona ne bulan yɛrɛ fana b'o waati la sisan maliyɛnw de bɛ k'a bila ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ maliyɛnw tɛ ka sariya ni coronavirus bɛ k'a diyagoya an kan walasa a b'an ye k'an to yen an tɛ k'a sariyaw labato yɛlɛma min bɛ sen na bi siranɲɛfɛn don sabula taamasiyɛn minnu bɛ ka ye o b'a jira k'a fɔ n t'a fɔ k'a bɛ bɛɛ la pewu mais n bɛ se k'a fɔ a bɛ mɔgɔ min na bi Bamakɔ kɔnɔ yan o de ka ca a tɛ mɔgɔ min na ye sabula a warala fo k'a dama tɛmɛ moyen minnu b'an bolo walasa k'a fɔ a bɛ nin tigi la a tɛ nin tigi la o moyen bɛ utiliser cogo min na n'i y'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ jama fanba de bɛ yen minnu ni bana in bɛ ka yala ni t'a dɔn k'a fɔ fɛn b'u la jama fanba de bɛ yen minnu ni bana in bɛ ka yala n'u bɛ ka fɛn wɛrɛ furakɛ n'u bɛ k'a bila mɔgɔ wɛrɛw la minnu dɛsɛra pewu olu de bɛ ka s'anw ma yan o dɛsɛlen pewu minnu bɛ ka na an dɛsɛr'u fana kɔrɔ sabula place minnu prévoir u ye a bɛɛ lajɛlen falen don an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de dɔ ka bɔ walasa dɔ bɛ don dɔ ka fisaya walasa dɔ bɛ don o min daminɛlen filɛ ye o b'a jira k'a fɔ a dama tɛmɛna kosɛbɛ an bɛ wagati min na bi. I kelen filɛ ka o kuma minnu fɔ ne ye sisan yala a bɛ ka gɛlɛya lase aw ma baara yɛrɛ kɔnɔna la. Gɛlɛya belebele sabula anw tun ye disposition minnu ta ka kunbɛli kɛ an bɛ yɔrɔ min bi olu bɛ ɲini ka dɛsɛ a ko kɔrɔ o bɛ ɲini ka dɛsɛ ka sababu kɛ n'i ye misaliya ta anw fɛ hôpital du Mali la yan anw ye yɔrɔ 3 ɲɛsigi walasa ka banabaatɔw kunbɛn a yɔrɔ fɔlɔ minnu bɛna k'a fɔ ko siga b'u la dɔrɔn k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o yɔrɔ kelen na minnu bɛna siga kɛr'u ma u dɛsɛlen don u tɛ se ka ta ka taa bila banabaatɔ normalu kan an kun ye lit 10 ɲɔgɔnna prévoir olu ye lit 6 a daminɛ na an bɛ lit 10 na bi o lit 10 bɛɛ dɛsɛlen don sabula minnu bɛna u dɛsɛlen o de ka ca minnu bɛna u dɛsɛlen fana ni kunbɛ cogo si t'u la o caman b'o fana cɛla sabula fatutaw caman b'a la o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ ka munumunu bana ye ka se ka dɛsɛ ka sɔrɔ ka se ka sɔrɔ ka ɲɛ an ka furakɛlikɛyɔrɔ filanan o ye minnu ka fisa dɔɔni u ma dɛsɛ pewu ye mais bana kɔni yer'u la a taamasiyɛn bɛɛ nana sɛgɛsɛgɛli min kɛra o y'a jira fana k'a b'u la anw fɛ yan lit 98 de b'an bolo yan o kama kabini ko in daminɛna depuis mars la fo ka se bi ma sisan de lit in bɛ fa don o don an bɛ sɔrɔ ka dɔw labila walasa place bɛ sɔrɔ an tun ma deli k'o ɲɔgɔn ye fɛnɛ a la wolomali de bɛ kɛ e ka fisa dɔɔni e ka taa so walasa min ta ka jugu o ka to yan donc o place ko de bɛ mɔgɔ de bɛ yala ka na place ɲini fɔlɔ anw de tun bɛ taa mɔgɔw ɲini i man kɛnɛ na dɔgɔtɔrɔso la donc o b'a jira o kama n y'a fɔ vague fɔlɔ in tun tɛ an ta ye sisan de ye an yɛrɛ ta ye sisan mɔgɔ yɛrɛ de bɛ wuli ka na jɔ k'a fɔra ko fɛngɛ bɛ na n man kɛnɛ n dɛsɛlen don a ye n furakɛ place tɛ yen n bɛ se ka taa min telefɔni ci ni fɛngɛw daminɛ pour que ka se ka ɲɛɲini kɛ an ka yɔrɔ sabanan n'o ye réanimation ye an tun ye lit 8 ɲɔgɔn na prévoir yɔrɔ dɔ in kɔnɔna la
k'o kɛ réanimation ye an ye possibilité di mɔgɔ ma pour que k'o réanimation kɛ mɔgɔ min bɛ yen bi n'o mɔgɔ bɛ réanimation na o bɛ taa fo mɔgɔ 26 ɲɔgɔn ça veut dire u bɛ ɲɔgɔn kɔla falen ni dɔ wulila an bɛ gɛrɛ dɔ la ni dɔ tɛ ka bɔ an bɛ gɛrɛ dɔ la olu fana ka capacité dépassé de bɛ o yɔrɔ sabanan min n'an b'a fɛ k'a bɔ cɛmancɛ cité kɔnɔ ka na n'a y'a damana cité la an yɔrɔ kura dɔ dayɛlɛ kama o yɔrɔ kɔ in ka capacité dan ye lit 7 ye nka o lit 7 in bɛɛ la machine bɛ se ka brancher mɔgɔw la a bɛɛ la ka se k'u assisté falen ni ti kɛ o la o yɔrɔ ma se ka baara daminɛ i n'a fɔ a ka d'an ye cogo min an bɛ taa ni ka segin na kunna ka sababu kɛ gɛlɛya dɔw ye o gɛlɛyaw n bɛna ka n'o fana ɲɛfɔ. an bɛ wagati min na i ko sisan aw mana mɔgɔ mara aw fɛ cogo o cogo a tɛ tɛmɛ wagati jumɛn kan. alors a bɛ dépend banabaatɔ ka bana gɛlɛya la mɔgɔ min nana bana yera la a b'a sen kan a ka kɛnɛ i n'a fɔ e ni ne bɛ cogoya min na o fana bɛ banabaatɔ ninnu na n'o tigilamɔgɔ nana an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ fɛn tɛ a la bana kɔrɔ t'a la bana kɔrɔ in bɛ se ka min juguya n'an y'a ye o t'a la dɔrɔn an bɛ fura d'a tigi ma an b'a fɔ i bɛ taa so dɔgɔkun 1 b'i kɔ i bɛ segin ka na an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ i farikolo ye banakisɛ éliminer k'a ban n'a nana dɔgɔkun 1 na n'an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ o dugusɛjɛ an b'a fɔ a kana tuguni o jaabi 2 mana fara ɲɔgɔn kan a ka ca la tile 10 kɔnɔ an b'a tigi labila ka f'i kɛnɛyara ni jaabi 2 y'a jira k'a fɔ banakisɛ tununa alors kuma dɔw ka o jaabi 2 kɔfɛ banakisɛ bɛ halisa fari la an bɛ se k'olu mara ka tɛmɛ o dɔgɔkun 2 kan maintenant i yɛrɛ farikolo i farisogo ye cogo la lafiya nana hali ni banakisɛ bɛ yen an bɛ se ka i bila ka taa so sabula i ni ladilikan minnu bɛ taa o b'a to i bɛ mɔgɔ tɔw gasi sigi i b'i ka denbaya gasi sigi kana se k'a bila olu bɛɛ la alors bibi in na bɛn kɛra kan k'a fɔ hali ni banakisɛ tora ka ye daji la furakɛli kɛlen kɔfɛ ka se tile 15 ma a kana jɔrɔ tuguni a tigi la n'a sɔrɔ farikolo ma dɛsɛ jɔrɔna ko tɛ o kɔrɔ ka fɔ a kɛnɛyara a tɛ se ka bana bila mɔgɔ la tuguni donc o jatew de b'an bolo walasa ka mɔgɔw labila n'o tɛ baara kun fɔlɔ la dɔw tora an bolo yan fo ka se tile 20 ma an mana sɛgɛsɛgɛli kuma o kuma an bɛ banakisɛ ye o la mais an nana ye k'a fɔ banakisɛ min b'i ye banakisɛ ɲɛnaman tɛ a tɛ se ka bila mɔgɔ la donc o jatew farala an ka baaraw kan an bɛ mɔgɔw labila o de la donc minnu ka kɛnɛ farikolo la olu dan ye tile 1 tile 2 an b'u bila ka taa minnu siga b'u la an b'olu garder dɔgɔkun 1 ni lafiya nana a cayara dɔgɔkun 2 kɔnɔ an b'u labila dɔw yɛrɛ an b'olu mara fo ka taa se u ka dɔgɔkun 2 dafalen ma tile 14 ma fo ka sira don. coronavirus ale na ko 2 kɔni filɛ de jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna labɛn caman kɔni sabati walasa ka se ka dɛmɛ don kɛnɛya tigilamɔgɔw ma furakow la ale ni baarakɛminɛnkow la yala o ko bɛ cogoya bɛ cogo di. alors o ŋaniya minnu sirila a baaraw bɛ sen na sabula diɲɛ baara o baara n'i y'a daminɛ gɛlɛya b'a la i bɛ dɔ wuli i bɛ dɔ y'a kɔfɛ a bɛ daminɛ don min na mali kɔnɔ siti 1 pe de tun bɛ mali bolo o tun bɛ Pongé wa o yɛrɛ fɛnɛ lit 10 de tun bɛ yen u nana min dayɛlɛ o kɔfɛ o kɛra an ka siti ye hôpital du Mali la hôpital du Mali la yan an kun labɛnnen t'a kama sabula so kun tɛ yan min bannen don ni mɔgɔ bɛ se ka don min kɔnɔ ka fɔ i bɛ bana furakɛ kɛ nka ala y'a kɛ an tun ye an ka projet de construction min kun bɛ sen na o kun banna mais yɔrɔ kun ma di fɔlɔ an ma yɔrɔ nana ka na di ka surunya coronavirus in ka enclencher la c'est-à-dire alamisa réception kɛra bâtiment in na sibiri banabaatɔ donna kɔnɔ o bɛ kɛ don min na gɛlɛya damadɔ tun bɛ yen lit tun tɛ so bâtiment kɔnɔ gouvernement wulila k'i jɔ u ye lit ɲini kana don a kɔnɔ u ye matelas ɲini kana don o bɛ kɛ don min na ji tun connectelen tɛ bâtiment na château d'eau min bɛ kɛrɛfɛ o de tun b'a alimenter gouvernement wulila ka cɛsiri kɛ pour que EDM ka ji connecté SOMAGEP ka ji connecté o bɛ kɛ don min na courant stable tun tɛ bâtiment in na sabula an tun ye raccordement simple de kɛ ni fɛngɛ kɔrɔma ye transfo kan ka sigi
gouvernement ye cɛsiri kɛ pour que transport bɛ se ka sigi o bɛ kɛ don min na clim tun tɛ so in caman na o tun y'an laɲini ye parce que banabaatɔw ni degun min bɛ na o fo k'o fɛngɛ dɔ sɔrɔ gouvernement wulila ye cɛsiri pour que clim don so bɛɛ lajɛlen na donc o y'a la belebelebaw ye o kɔfɛ an ye minɛn misɛnnin fɛn o fɛn ɲininkali kɛ u nana sɔrɔ déjà respirateur tun bɛ anw fɛ yan an tun ye dɔw commandé o damadɔ tun bɛ yen moniteur tun bɛ anw fɛ yan o damadɔ tun bɛ yen an y'olu de ta ni baara kunfɔlɔ daminɛ ni o ye an mago tun bɛ fura minnu na banabaatɔ fɛn o fɛn bɛ don i mago bɛ fura fɛn o fɛn na k'a ta pour que ka se ka bana in nagasi gouvernement jɔra n'a ye u bɛ fura di an ma régulièrement walasa fɛn o fɛn bɛ na i b'i ka tile 8 furakɛli sɔrɔ o fura kɔnɔ gouvernement jɔra n'o fo ka se bi ma alors dɔgɔtɔrɔw mago bɛ minɛn minnu na k'a don k'an yɛrɛ tanga n'a ye gouvernement jɔra n'o fana ye hali n'a sɔrɔ don dɔ bɛ kɛ an bɛ lelele da k'a fɔ a ni fɛn ma sɔrɔ bi sini an tɛ se ka don banabaatɔw kan bolibolo bɛ kɛ dɔ bɛ sɔrɔ an bɛ tɛmɛ ni baara ye o bɛɛ bɔra gouvernement ka dɛmɛ kɔnɔ banabaatɔ min bɛ na ni bana wɛrɛ bɛ a la min tɛ coronavirus ye an bɛ siran o banabaatɔw de ɲɛ sabula olu de sataw ka ca jabɛti tɔw b'o la bana wɛrɛ tɔw fɛnɛ b'o la gouvernement jɔra ni fura wɛrɛ min bɛ kan ka di u ma min tɛ coronavirus fɛnɛ ye o musaka gouvernement jɔra n'o fɛnɛ ye mɔgɔ minnu bɛ an fɛ yan o tun tɛ labɔli yɛrɛ kɛ ka furakɛli normal kɛ sango ka se ka taa ko wɛrɛ fara kan gouvernement nana jɔ n'a ye an ka contrat kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye ka na fara an kan walasa ka se ka baara kɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya nana ka na don nin bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ fanga yɛlɛmɛ ni fɛngɛ mankan minnu tɛmɛna jamana kɔnɔ gɛlɛya donna nin bɛɛ lajɛlen na mais a bɛɛ lajɛlen sera ka to ka kɛ gɛlɛya kɔnɔ fo kana se nin yɔrɔ in ma donc o bɛɛ bɛ se ka fɔ ka fara gouvernement ka dɛmɛ kan oxygène min kan ka di banabaatɔ ninnu ma sabula n'u nana dɛsɛ an mago bɛ oxygène de la gouvernement ka dɛmɛ nana o sens fɛ pour que an bɛ se ka oxygène sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na bi oxygène ko problème bɛ an fɛ sabula mɔgɔ cayara oxygène capacité min b'an fɛ yan an bɛ laɲini na sisan walasa an bɛ se ka o gere cogoya min na gouvernement ka dɛmɛ. donc ni n y'a faamuya sisan gɛlɛya min b'aw kan o ye dan ye oxygène ko de ye. a dan tɛ se ka kɛ o ye sabula n'i ye cɛ kelen ta o bɛ se ka baara min kɛ dan b'o baara la an tun ye mɔgɔ hakɛ min ta walasa ka baara in kɛ baara tɛmɛna o mɔgɔ hakɛ ka hukumu kan a daminɛ ni mɔgɔ kun mago bɛ réanimation na i b'a sɔrɔ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 mais bi mɔgɔ 30 ni kɔ mɔgɔ bɛ réanimation na o gɛlɛyaba bɛ yen réanimation musaka ka bon fo ka taa dama tɛmɛ banabaatɔ kelen kelen fɛn misɛnnin minnu kan ka utiliser walasa ka se ka jɔ k'a dɛmɛ a ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ a musaka ka bon fo ka dama tɛmɛ donc gɛlɛyaba b'o yɔrɔ la gɛlɛyaba bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ ka fara an kan yan i b'o mɔgɔ minnu ta musaka minnu kan ka don u ka saraw la an n'u ka ladon na i b'o mɔgɔ minnu ta musaka min kan ka kɛ walasa k'olu fana lakana u ka se ka baara kɛ donc dɔ de farala fɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'a sɔrɔ minnu kun ɲɛsigilen tɛ sabula bana tɛmɛna an ka ɲɛsigi kan bi donc u kan ka an lajɛ tuguni n'o ɲɛ ye walasa ka dɔ fara halisa u ka dɛmɛ kan walasa o gɛlɛya ninnu bɛ an ka se k'u wuli ka bɔ an da a bɛɛ kɔni ɲɛ b'a la bana kɔni a bɛ ka mɔgɔ minnu minɛ o bɛ ka caya ka taa fɛ don o don e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ duguden bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna walasa cogoya min na an bɛ se ka bana in kɔni kɛlɛ. alors kuma in ye kuma kɔrɔ ye sabula n'i ye i jugu dɔn a minɛ ko man k'i kamana gan bana in dɔnna a dɔnna k'a fɔ a bɛ mɔgɔ minɛ fiɲɛ de fɛ fiɲɛ jumɛn da fiɲɛ nun fiɲɛ o fiɲɛ fila min bɛ bɔ adamaden banabaatɔ la ka si kɛnɛbatɔ ma o de bɛ banakisɛ yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn cɛ ni fiɲɛ in bɔra e ni ne cɛ la sisan a benna i ka micro kan micro tɛ problème ye o mais e bɛ n'i bolo min maga la i bolo ye maga banakisɛ la
banakisɛ tɛ tɛmɛ bolo fɛ nka a bɛ tɛmɛ ɲɛ nu da tulo de fɛ i banba i bolo kana don ɲɛ na i banba i bolo kana don nun kɔnɔ i banba i bolo kana don i da kɔnɔ i banba kana don tulo kɔnɔ ka sɔrɔ a ma ko donc tɛgɛ koli min bɛ fɔ an kana tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ fɔ a bɛ fɔ o de kama ni ne bɛ kuma na fiɲɛ min bɛ bɔ n da kɔnɔ a mana boli cogo o cogo daji kisɛ min bɛ bɔ a bɛ bɛn mɛtiri 1 sɔnni a ka se mɔgɔ min jɔlen bɛ ɲɛkɔrɔ ma donc o b'o bɛn min kɛ o b'a kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ tanga ka bɔ bana tɔɔrɔ la n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na e b'a seri ne kan ne b'a seri e kan ni bana bɛ min na an fila la o b'a bila dɔ in na yɛlɛmacogo bɛɛ ye nin ye a tɛ ko wɛrɛ si ɲini an fɛ an ka o ladabu don an ka jogow la n'an ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na ka dorogo ɲɔgɔn na k'a fɔ seko si t'a la f'an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka masiki don ne masiki bɛ nun na a bɛ ne nun na ne bɛ fiɲɛ min fili ni banakisɛ b'a la a bɛ dan masiki kɔnɔna na n'a ma dan yan a bɛ bɔ a kɛrɛ fila fɛ a bɛ yɛlɛkɛ n kɛrɛfɛ a tɛ taa yɔrɔ jan donc n bɛ n tigila n kɛrɛfɛ mɔgɔ tanga n'a ye e yɛrɛ fɛnɛ bɛ min kɛ hali ni min gɛrɛla e la e fɛnɛ ka masiki b'o kunbɛn a bɛ kɛ sababu ye k'e fɛnɛ tanga donc n'an ye masiki matarafa ni waati min masiki tɛ an nun na an kana dorogo tɔw la an ka mabɔ tɔw la an ka distance ta n'u ye n'an kelen don an jagoyalen tɛ ka masiki don an bɛ masiki bɔ an b'an ni lafiya sabula a yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔ tɔɔrɔ nka n'an bɛ gɛrɛ mɔgɔw la wala an bɛ don so kɔnɔ jama bɛ kafo so min kɔnɔ an ka masiki don jagoya la sabula banakisɛ bɛ se ka ye fiɲɛ na an bɛ min sama n'a bɛ se ka kɛ bana sababuya la an kana jɔrɔ kuma bɛɛ n'an yɛrɛkun dɔrɔn ye an k'a miiri k'a fɔ hali n'a ma fɛn kɛ e ni ne na ka sababu kɛ peut-être an bɛ dɔw ni denmisɛnya cɛ ka sababu kɛ jabɛti t'an na ye ka sababu kɛ cancer t'an na ka sababu kɛ biyɛndimi t'an na ka sababu kɛ tension t'an na ka sababu kɛ farikolo ma tulu ta kosɛbɛ alors an jɛɲɔgɔn dɔ o se tɛ o ye tension bɛ se ka ye o la jabɛti bɛ se ka ye o la donc i ka jafarinya bɛ kɛ sababu jugu ye i sigiɲɔgɔn ma i ka jafarinya bɛ kɛ sababu jugu ye i baarakɛɲɔgɔn ma a bɛ kɛ sababu jugu ye i ka denbaya ma musokɔrɔba minnu b'an bolo yan bi n'u bɛ ka sa cɛkɔrɔba minnu b'an bolo yan bi n'u bɛ ka sa mun y'a s'u ma a si tɛ yalaba ye u si tɛ taa yɔrɔ si dɔw yɛrɛ taa yɔrɔ bɛɛ ye misiri kɔnɔna ye n'u bɔra tɛ taa yɔrɔ si mun b'a s'u ma denmisɛn minnu bɔ kɛnɛma ka munumunu ka bana ta n'u dalen tɛ a la n'u bɛna ka na fɔ k'u bɛna bɔ u bakɔrɔ ye so ou bien u bɛna b'u fakɔrɔ ye u bɛna ka na o min kɛ u bɛ bana ta k'a si a ma alors n'i ye nin ɲɛdɔn i yɛrɛ minɛ mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ kana taa bɔ mɔgɔ ye nka n'i nana i b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ yen i ka masiki don i b'a dɔn nin bɛ yen tigɛ ko régulièrement n'i nana fɛ i bolo bɛ maga ka minɛn minnu na i b'a dɛmɛ ni min kɛ i kana kɛ sababu ye ka fɛn dɔ bila yen min b'a tɔɔrɔ don kɔrɔ ɲɛ bɛ dɔ kuletɔ la an y'a ba faga i di a ma jateminɛ bana in de kɛra ba sababu ye mais mun kɛra bana in fɛnɛ sababu y'a ba la n'an y'o lajɛ a sababu bɛ taa yɔrɔ jan donc ça veut dire que dɔw ma fɛn dɔ bato yɔrɔ dɔw la ni bɛɛ ye nin batoni in kɛ bana in bɛ tunun pewu ka bɔ an cɛ la sabula a tɛ se ka bana in kelen tɛ se ka da fɛn foyi kan k'a bɛ to yen ka kudayi kɛ a bɛ sa a bɛ se ka fɛn o fɛn na o ye adamaden ye n'a bɛ e la sɔnni e ka kɛnɛya ne b'a bila dɔ la n bɛ taa n sigi ka n lafiya sɔnni o ka kɛnɛya o b'a bila dɔ la donc n'o kɛra an bɛ tila la kuma jumɛn tila cogo si tɛ yen f'an ka sariya ninnu labato. coronavirus ko a bɛ ka taa fanga la cogoya min na yala e filɛ ka ladilikan minnu fɔ ni bɛɛ lajɛlen ma se ka o faamuya e ɲɛ bɛ ko in cogoya la kunɲɔgɔn joli bi kɔfɛ ou bien kalo damadɔ bi kɔfɛ e ɲɛ bɛ ko in cogoya la cogo min. alors ne ɲɛ bɛ min na n bɛ siran k'a fɔ sabula su minnu tɛ jate ka fɔ télé la o de ka ca ni min jate fɔ télé la télé bɛ hakɛ min fɔ o ye minnu ta sera ka sɛgɛsɛgɛ laboratoire fɛ k'a fɔ k'a bɛ nin tigi la télé b'o de fɔ minnu ta ma se ka sɛgɛsɛgɛ ka s'o ma o tɛ fɔ donc minnu ta ma se ka sɛgɛsɛgɛ ka s'o ma o de sata ka ca bi bɛɛ k'i kunkɔrɔta ou k'i tulo ma da i ka quartier kɔnɔ i ka sigida la dɔnbaga kunda u ka jateminɛ kɛ saya min bɛ ka kɛ waati in kɔnɔ ani kalo tɛmɛnen ani kalo min b'o kɔfɛ ani min b'o kɔfɛ u k'a sama ɲɔgɔn ma k'a lajɛ o kan ka bɛɛ lajɛlen sɔn hakili la
k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen hali na ɲɛ ma d'a kan min bɛ kɛ tiɲɛli kɛ donc n'o ma kɛ ni mɔgɔ ma ladilikanw labato ala ye min da min kama o bɛ ko ye mais bana bɛ to an senkɔrɔ n'a tora an senkɔrɔ a bɛ kɛ mɔgɔ caman sababu ye an bɛ yɔrɔ min bi banabaatɔ yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ka fisa dɔ di o bɛ wuli ka dɛmɛ don min ma fisa dɔn kosɛbɛ n'a tɛmɛn'o kan alors dayɔrɔ si t'a la a bɛ kɛ ni ala ye min bɔ ye donc sɔnna ka s'o ma ala ye min ɲini an fɛ a ko dɔnni min bɛ an na an ka baara kɛ n'a dɔnni ye an ka yɛrɛ kun tanga n'a ye n'an m'o kɛ ale yɛrɛ fana tɛ yafa ma donc k'a dɔn ka ban k'a kɛ i bɛ jate yɛrɛ fa su fɛ ala k'an kisi o ma. Makan laban jumɛn b'i bolo sisan walasa ka nin kuma in kun cɛ? O ye ka cɛsiri ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o ye k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ se k'i bolo don i bɛ se k'i sen don ni fɛn min ye walasa ka se ka bana lajɔ min ka nɔgɔn min ma mais min ka nɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma o ye ka i yɛrɛ kun minɛ ko dɔw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase mɔgɔ wɛrɛ ma o de ka nɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma ni se kɛra mɔgɔ min ye kana dɛmɛ kɛ mɔgɔ ye walasa i bɛ se k'a furakɛ i k'o kɛ ni se kɛra mɔgɔ min ye k'i bolo don gouvernement fɛ walasa musaka min bɛ bana in tali kunbɛli la i ka se ka dɔ t'a la an b'o fana ɲini tigilamɔgɔ fɛ ko caman bɛ yen bi u b'u ka bolo don kabini n'a daminɛ fo ka se bi ma dɔw yɛrɛ nana aw mago bɛ mun na n'a y'a fɔ o se ye min ye u b'a kɛ nka o dɔrɔn t'a ɲɛ dɛ fo adamadenw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ de bɛ yen e k'i bɛ min kɛ i b'a k'i yɛrɛ kun fɔlɔ de ye tɔw bɛ se ka b'i nu ma n tɛ yɛrɛ kun fɔlɔ bɛɛ k'i yɛrɛ kun fɔlɔ lajɛ kana miiri k'a fɔ ko ni karisa tun y'a kɛ tan k'a tun bɛ kɛ nin cogoya in na tan ayi ni e tun ye nin kɛ tan mun tun bɛ bɔ a la hakili la n'i ye kumaw lamɛn réseaux sociaux kan i b'o de mɛn gouvernement ka baara kɛ gouvernement ma nin kɛ gouvernement ma nin kɛ gouvernement b'o kɛ jɔnni kama a b'a kɛ e de kama e yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ i yɛrɛ ye ne yɛrɛ bolo o de ye adamaden ka hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye bɛɛ k'i yɛrɛ kun lajɛ i bɛ se ka min kɛ yɛrɛ minɛ na i k'o kɛ i bɛ se ka min kɛ kunnafonidi la i k'o di i bɛ se ka min kɛ i ka sɔrɔ la i k'o fana kɛ min minɛ o kɔfɛ o b'a dafa